Mali kunnafoni cakɛlaw nisɔndiyalen de bɛ kuma bɛɛ ka se ka kunnafoniya jɛlen ka o lase aw ma ka aw to aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma degun ni ka o sɔrɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma an b'aw ladɔniya k'a fɔ ko bi ye janvier kalo tile 20 ye san 2025 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko bi ye an ka finitigilakaw olu ka san 64 ɲɛnajɛw olu baaraw kɔni bɛ sen na an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ o hukumu na an ka jamana ɲɛma ni o ye général des armées Asimi Goita ye surɔ ale kɔni ye laseli ni ka o kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma laseli yɛrɛ kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna maramafɛnw dilanyɔrɔ ka o usine dayɛlɛ an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ usine min n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka bolimafɛnw fɛnɛ ni ka olu montages ka olu kɛ yan nɔ ani tuguni fɛn min ye munition baaraw ka olu kɛ ani ka taga se mugufɛrɛnw fɛnɛ dilanni olu ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ industrie ye ale kɔnɔna la ni o ye finitigilakaw ka industrie o ye an ka jamana ɲɛma bi fɛnɛ kɔni ale tun bɛ génie militaire o kɔnɔna la min ni ka se ka an ka finitigilakaw ka ɲɛnajɛw ka olu kɛ ani finitigilakaw kɔni jɛra ka ni ɲɛnajɛ baaraw ka o kɛ baara kɔni kunfɔlɔ kɛra fɛn min ye sa o de ye a kɔni taara ni ka yiri feere ka o da an ka finitigilaka minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu tanyana ka o kɛ yen nɔ a ɲɛnajɛ baaraw kɔni olu bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ kɔni ka o yira an na an ka finitigilakaw halisa ala ka sebaya di u ma u ka kɛlɛ ale kɔnɔna la ka se ka banbagatɔ wale tigilamaw ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la. An bɛ to an ka jamana ɲɛmaa ka kunnafoniyaw kɔnɔna la hali sisan nɔ a kɔni ye kunnafonidiso ni o ye arajo ye ka taga se tele o ma ni o ye web tv ye a ye o di an ka finitigilakaw olu ma a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kolomo karila sibirido janvier kalo tile 18 san 2025 a baaraw kɛra an ka minisiri min fɛ sa o de ye an ka sɔrɔladon ale ye minisiri ye ni o ye général de corps d'armée Sajo Kamara ye o kɔfɛ maa min fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la sa o de ye an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ communication ani économie o ma ani kɔfɛ minisiri min kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la sa o de ye minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ communication ani l'économie numérique ma n'an b'ale wele ko Alhamdu Aga Iyana ka taga se chef d'état-major général ma ni o ye général de division Umara Jara ye ale ni chef d'état-major tɔw ka taga se directeur des services olu ma ni arajo so in ka taga se télévision so yɛrɛ kɔni ma a bɛna kɛ sababu ye ka yelenba di an ka finitigilakaw olu ka baara o ma ani tuguni an ka finitigilakaw ka lakana a sabatili sira olu fɛ ani u bɛ se ka gɛrɛ population na cogoya min na kumakanw olu bɛ se ka cari. An bɛ to an ka finitigilakaw ka kunnafoniya kɔnɔ halisa Front de Libération de l'Azawad a kɛlɛkɛcɛ 5 olu kɔni nana u yɛrɛ di janvier kalo tile 17 san 2025 o sufɛla o la u n'u ka kɛlɛkɛminɛnw ka taga se u bololaminɛn tɔw kɔni o ma u bisimilala Tɔnbukutu ale donda yɛrɛ kɔni na commandant de zone o ɲɛmaa fɛ ni o ye opération Maliko ye colonel Basiru Ɲagado ale fɛ ni maa ninnu kɔni nana ni bolimafɛn sen ni katikati ale ye ka taga se maramafɛn olu ma ka taga se AK47 fɛnɛ bɛ a la a n'a chargeurs ni a maɲɔgɔlɔn tɔw commandant de zone ale ye foli kɛ ni ka ɲɛsin maa minnu kɔni nana u yɛrɛ di ka tila k'a laɲini u tɔw fɛ k'u fɛnɛ ka na ka u ka maramafɛnw ni ka olu bila an ka jɛ ka jamana ye ni ka ale basigi ɲɔgɔn fɛ maa min yɛrɛ kɔni nana u yɛrɛ di a maa 5 ɲɛma ale ye foli kɛ ni ka ɲɛsin commandant de zone ma a y'u bisimila cogoya min na ka tila k'a ɲini fɛnɛ k'a fɔ a tɔw fɛ ko bɛɛ lajɛlen kana maramafɛn ni ka o bila u ka jɛ ka jamana ni ka ale jɔ ɲɔgɔn fɛ bɛn ani basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔna la cogoya min na ko maliyɛndenw kɔni man ka tɛ ka marifa kɔni ni ka o ta ɲɔgɔn kama olu ye o kɔni hakilina ni ka o sɔrɔ cogoya min na ko tɔw bɛɛ lajɛlen ka o hakilina sɔrɔ tentɔ u ye ladilikan fɛnɛ di k'a fɔ ko olu bɛna se ka togoya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa bɛn bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na ani ka se ka u tɔw wele ka na bɛn sira fɛ.
Commissariat de police de Senu ale ɲɛma ni o ye Amidu Jakite ye ka taga se a ka danga o ma ni o ye commissaire de police Lasina Keita ye ale ni a ka cɛdenw kɔni u bɔra décembre kalo tile 17 ka taga se a tile 18 kɔni tɛmɛnen o ma bɔko fila in yɛrɛ kɔnɔna sa u ye wele kɔni ni ka o lase maa fila kɔni ma maa fila minnu kɔni ni maramafɛn kɔni tun bɛ u bolo ni o ye bolola dilannen maramafɛn kɔni ale ka taga se ɲɛnaminimafɛnw olu ma bɔko filanan fɛnɛ kɔni na tɛgɛ dara maa saba fɛnɛ kɔni olu ka o maa saba ninnu kɔni kun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka maramafɛn kɔni ni ka ale feere ko cɛjugu o la a maa fila minnu fɔlɔ kɔni welela kelen si bɛ t'i jɔ san 30 filanan si bɛ t'i jɔ san 28 na maramafɛn kelen kɔni sɔrɔla olu bolo ka taga se ɲɛnaminimafɛn 28 bɔɲɔngo o ma maa filanan minnu kɔni ni wele sera olu ma u bɛ t'i jɔ maa saba o bɔɲɔngo la a maa saba la sa kelen si bɛ t'i jɔ san 43 la a tɔ fila ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin fitininw de olu tɛrɛ kɔni tɛ san 18 yɛrɛ kɔni bɔ fɔlɔ maramafɛn 5 suguya wɛrɛ kɔni sɔrɔla olu bolo ka taga se pistolet 11 o ma ni o ye automatique ye ka taga se bolola dilan maramafɛnw fɛnɛ kɔni olu ma a chargeurs ka taga se a maɲɔgɔnna wɛlɛw kɔni olu ma AES jamanaden minnu sigilen bɛ Faransi jamana ale kɔnɔna la olu kɔni bɔra janvier kalo tile 18 san 2025 k'a yira k'a fɔ ko u bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin Mali Burkina ani Niger jamana ɲɛmaw olu ma ka sababuya kɛ u kɔni ye u sen bɔ CEDEAO ale senna o kɛra olu ka nisɔndiya koba ye u bɔra iko kɔnɔkulu Faransi kɔni ale kɔnɔna la u ye bɔli kɔni daminɛ place de la nation na ka taga se place de la république ma Festival Ogobanya tako tana baraw kɔni olu bɛ senna min ni a bɛna kɛ an ka faba kɔnɔna la yan nɔ janvier kalo tile 27 ka taa a kuncɛ février kalo tile 2 la san 2025 ni festival in kɔni bɛna maa caman ni ka olu de kɔni fara ɲɔgɔn kan seko ani dɔnko o sira fɛ ɲinata taara ka bila minɛn min kɔnɔna la sa o de ye seko ale ni dɔnko o sira ka taga se kɛnɛyako bunankun olu ma o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ caman an bɛ taa États-Unis kaw ka jamana o kɔnɔna la Donald Trump ale ka kan ka sigi a ka masakɛ chaise o kɔnɔna la bi tɛnɛndonya janvier kalo tile 20 san 2025 a bɛna kɛ lamɛrikikaw ka jamana ɲɛma 47nan ye an bɛ to lamɛrikikaw ka jamana o kɔnɔna la hali sisan nɔ Barack Obama ale ni Michelle Obama ni couple fila ninnu yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ bɛ furusa kɔni o bolo kan a bɛ san 30 bɔ bi u kɔni bɛ u ka furu kɔni na dɔgɔkun damadama kɔnɔna la bɔlɔlɔsiraw kana a yira k'a fɔ ko u kɔni ka furusa kɔni o bɛ senna ŋunuŋunu sira o fɛ Barack Obama janvier kalo tile 17 tɛmɛnen a bɔra ni ka nin kuma ninnu kɔni ka a galontigiya a y'a yira k'a fɔ ko ale n'a furumuso kɔni ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ yen nɔ États-Unis kaw olu fɛ yen nɔ ko fɛn min ye TikTok ye ale kɔni bɛna jɔ États-Unis jamana o kɔnɔna la Donald Trump a ye a baara kɔni ni ka a ɲɔngiri fɔlɔ k'a yira k'a fɔ ko bi tɛnɛndonya in na a bɛna loi kura kɔni ni ka o dayɛlɛ ni maa ninnu ye walasa chinois ni a maaw bɛ se ka sigi ka kuma ni ka o kɛ TikTok bɛ se ka basigi cogo min na États-Unis jamana ale kɔnɔna la Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye faamuyaliba ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu la 20 janvier an ka finitigilakaw olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a fɔ an ka finitigilakaw ye k'u joyeux anniversaire ala ka san caman caman ala ka a yira an la halisa ala k'u mɛn ni ka jamana ye k'a lakana ala ka jamana in ta fanga di an ka finitigilakaw olu ma Mali Burkina ale ni Niger finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na an ka finitigilakaw ala ka san di aw ma banbagaci wale tigilamaw olu kɛlɛli ka jamana ye ala ka ta faga di finitigilakaw olu ma halisa aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan